Hi everyone, welcome to English Easy. Nice to meet you for the rest of our lesson that we start last Monday. It was my family or family members. Obviously, langa chaîne YouTube sanfɛ mun ye English Easy. Bi an bɛna continuer n'an ka walatatɔ ye an mun daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen n'o tun ye leçon 10nan ye n'a bɛ fɔ o ma ko my family, ma famille, les membres de la famille or family members, dudenw tɔgɔ. An tun ye maa 8 tɔgɔ ye. Du kɔnɔna mɔgɔw maa 8 k'a daminɛ fa la fo ka taa se furumuso ma an ye o maa 8 tɔgɔ ye du kɔnɔnaw na. Sisan an bɛ ɲininka yala fa tɔgɔ ye di angilɛ de? Ne b'a fɔ ko mon père, n fa, ou bien ma mère, n bamuso, fo ka taa se mon épouse, n furumuso. Ninnu bɛ fɔ cogo di angilɛ la? An b'a jigiya i b'o mɔgɔ 8 dɔ déjà. Sisan an bɛna continuer ni walanda tɔ ye k'a daminɛ mɔgɔ 9 na fo ka taa bila maa 17. An bɛna o di ma du kɔnɔ mɔgɔw la. Donc sisan i bɛna ye k'a fɔ ko walanda bɛna dafa ni o ye mais tuma dɔ la an tɛna se ka famille mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ fɔ k'a sababu kɛ video kana janya. Bi an b'a daminɛ numéro 9 na. Number 9, numéro 9, maa 9 du kɔnɔ o ye my grandfather. My grandfather, o de ye mɔkɛ ye, mon grand-père. Grandfather, a fɔ nɔfɛ grandfather. Grandfather, my grandfather, mon père, mon grand-père plutôt, mɔkɛ. Français b'a fɔ ko grand-père, mɔkɛ. Anglais b'a fɔ ko grandfather. Y'a ye, grand-père, père o ye fa ye. Donc i bɛ grand fara k'a bɛ kɛ mɔkɛ ye. O fana kelen don anglais la koyi. Father o ye fa ye. Donc n'i ko grandfather, donc a bɛ kɛ mon grand-père. Vous voyez? Bamuso fana ta ka nɔgɔn. Grand-mère, n'est-ce pas? E b'a fɔ cogo di bamuso ma? Mother, mother. Donc i bɛ grand fara kan dɔrɔn. Grandmother, my grandmother, my grandmother. Y'a ye, a fɔ nɔfɛ. My grandmother. Grandfather o ye mɔkɛ ye. Grandmother mamuso. O tɛ? Sisan ni mɔgɔ 2 ninnu fana bɛ se ka wele u b'u jɛ tɔgɔ kelen na. I n'a fɔ i ye father and mother i y'olu jɛ tɔgɔ kelen na. My parents. My parents o ye mes parents. N'est-ce pas? Voilà. Donc, father, mother, i b'olu jɛ tɔgɔ kelen na. My parents. Yan fana, grandfather and grandmother, i bɛ se k'olu jɛ tɔgɔ kelen na. I b'a fɔ ko grandparents. My grandparents. Mes grands-parents. Y'a ye, o y'i mɔkɛ de. I mɔkɛ walima i mamuso. I bangebagaw fana bangebagaw. Tes grands-parents, donc voilà, a bɛ fɔ olu ma ko grandparents. My grandparents. Ma tan kelenna o ye den ye. I den cɛman i b'a fɔ o ma ko mon fils, n'est-ce pas? Voilà. Donc anglais b'a fɔ ko my son. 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 Repeat. My son. I have 2 sons. I have 3 sons. J'ai 2 fils. J'ai 3 fils. Y'a ye. Son, son, my son. Ni musoman don, i b'a fɔ ko my daughter, daughter. A fɔ nɔfɛ. My daughter, daughter, my daughter, my daughter, ma fille. Y'a ye, n denmuso. I den cɛman i b'o wele ko my son. A musoman i b'a fɔ ko my daughter, my daughter. Ni denmuso 2 b'i bolo i b'a fɔ ko I have 2 daughters. J'ai 2 fils, 2 filles. Ni den cɛman 3 b'i bolo i b'a fɔ ko I have 3 sons. I have 3 sons. J'ai 3 fils. Maintenant ni 2 fana i bɛ se ka ninnu jɛ tɔgɔ kelen na. My son o ye den cɛman ye. My daughter den musoman. I bɛ se k'a fɔ ko n denw. Mes enfants. Donc i bɛ se k'a fɔ my children. Children o la i ma cɛman fɔ i ma musoman fɔ. My children. N'a sɔrɔla den 5 b'i bolo i b'a fɔ ko I have 5 children. I have 5 children. J'ai 5 enfants. Y'a ye, den 5 bɛ n bolo. I ma cɛman ni musoman bɔ ɲɔgɔn. Donc y'u bɛɛ jɛ tɔgɔ kelen na. O ye children. A fɔ nɔfɛ. Children. Children. My children. Mes enfants. Mais n'i b'a fɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na, cɛman i b'a fɔ ko my son. N den cɛman. Ni musoman don, my daughter. Donc i b'u bɛɛ jɛ tɔgɔ kelen na. My children. My children. OK? Très bien. O ye du ma 12nan ye. A 13nan o ye
muso fa no yi burankɛ beau-père. Anglais b'a fɔ ko father-in-law. My father-in-law. A fɔ nɔfɛ. My father-in-law. My father-in-law. Mon beau-père. I burankɛ. I muso fa. O fana i fa de o. An b'a fɔ ko burankɛ. Sinon français b'a fɔ ko beau-père. Mon beau-père. O ye i muso fa ye. I fana i bangebaga dɔ don. Ni muso do, i b'a fɔ ko ma belle-mère. Muso ba. Donc, anglais b'a fɔ ko my mother-in-law. My mother-in-law. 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 Repeat with me. Mother-in-law. Belle-mère. Oui, i muso ba. C'est-à-dire i buramuso. On va faire ki buramuso. Ok? Voilà. Donc, my father-in-law. My mother-in-law. Hey. Lo. Avec kalan L-A-W. Avec kalan lo. My father-in-law. Mon beau-père. My mother-in-law. Ma belle-mère. Ok? Voilà. Donc, ni ma tan nani du kono mogo la. Samta ma tan dur nana. Oui, i fanin chinin deun. C'est-à-dire benge deun. I benge deun a chemani musoma. Anglais wa foma ko cousin. Cousin. My cousin. Cousin. Oui, le cousin ou la cousine. Bamananga na ma foko kanime. I benge din. Oui, kanime. Walma i fanin chinin de. Parce que on va foko fanin chinin suna abe i benge. I fa balmake din. Oui, kanime. I ba balmake de. Oui, kanime. Yay. Donc, my cousin. Cousin. Ani français bebe seben chouka kena. Français va foko cousin. Ni chedo. Ni musoman do cousine. Mais anglais va fa bema ko cousin. My cousin. I ba fo chema ma cousin. Papa musoman ma cousin. Féminin ko ni masculin ko ten yorola. My cousin. Cousin. Avant non fait. Très bien. Maintenant, oui, ma a tan durunai. Ma tan worona, oui, i koromuso de. Français va faire ko neve. Ale va faire ma kale benga yenga e neve do. Donc, anglais va faire ko nephew. My nephew. Répète. Nephew. My nephew. Mon neveu. Oui, i balma muso de. My nephew. Donc, i balma muso de. Walma, i balma ke de. Oui, neveu. Anglais va faire ko nephew. My nephew. Ni chiamando. Mais ni musomando, va faire ko my niece. My niece. Ma nièce. Hein? I nièce, oui, i balma muso, demuso. Walma i balma ke demuso, oui, nièce di. Français va faire nièce, anglais va faire ko niece. My niece. Voilà. I balma ke, walma i balma muso, o den, musoma, i va faire ko my niece. Ni chiamando nephew, ni musomando niece. Neveu ou nièce. Avant non fait. My nephew, my niece. My nephew, oui, mon neveu. My niece, ma nièce. Nous y balma ou deuni. Tiamani musoma. Maintenant, au don tient, comment on dit mango, my brother, oui, balmake, ote. Ama fitini fo ema korobalen fo. Maintenant, ni balmake fitini ndo. I dogoni. I va foko my junior brother. Mon petit frère ou bien mon frère cadet. Ndogoni chema. My brother. My junior brother. Maintenant, sami na barado dima. Koroke be fo chukodi. Anglais la. Ani dogomuso. Ani koromuso. Olu be fo chukodi. Iji ka video na to su amino dima. Ok? Voilà. Donc, ni ma tan ulon fly du kono. S'il vous plaît, aje video nato amina atodi kasroka exercice di. So, learn English with me step by step. See you next video on Saturday.